Bi don kɛrɛnkɛrɛnnen mun ɲɛsinen don baarakɛlaw ma n'an b'a f'a ma ko journée internationale des travailleurs. O kun kɔnɔna na an wulila ka se Koro mara la musolaka caaman be yen mun be baara kologɛlɛ dɔw kɛ walasa u be se k'u dahirimɛw sɔrɔ cogo min na. Hawa Koju an y'ale sɔrɔ sɔgɔmada in na ɲɔ cɔgɔri yɔrɔ la an k'ale lamɛn. Sɔgɔma o sɔgɔma anw bɛna ɲɔ sɔgiri la anw bɛ nin kɛ pour que an ka se ka an dahirimɛ sɔrɔ la tile kɔnɔ anw bɛ se ka ɲɔ bɔrɛ 3 a cayalenba ye ɲɔ bɔrɛ 4 an b'o sɔgiri tigɛ yɛrɛ de la o b'a to an bɛ se ka an ka nɛgɛlafɛnw san ani an ka safinɛ sɔngɔ. U caaman ka fɔla dɛsɛ walima jigintanya o de bɛ u bila nin baara sugu ninnu na i n'a fɔ Hawa Widaragu ale kɔni ka baara bɛnnen don bɛlɛfuran de ma an k'ale lamɛn. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛlɛ baara a kɔni ma nɔgɔ mais an se foyi t'an ye ni nin baara in tɛ an b'o de kɛ pour que an ka se ka an dahirimɛ sɔrɔ la sɔgɔma o sɔgɔma an kɔni bɛna na nɔ an b'o baara kɛ an bɛ warimisɛnninw sɔrɔ pour que an ka se ka don an dahirimɛ jigi kɔrɔ. Dugu jɛko 25 ni musolaka ninnu bɛ tile nin dingɛ in kɔnɔna na ni baara kologɛlɛ in kama a bɛ nafa jumɛn de lase u ma Rukiyatu Mayiga an k'ale lamɛn. An b'o bugɔ k'a gosi k'a fiyɛ fɛnɛ ka poussière ni fɛngɛ ninnu bɔ a la an b'o feere katakata ni ɲɛ kelen 800 700 an b'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la bɛlɛ baara in kɔni ma nɔgɔ mais an bɛ ka an jija a la. Baara ninnu ye baara girimanbaw de ye wa fangala baara don a kɔlɔlɔntan fana tɛ Aminata Gindo an k'ale lamɛn. N'an ye nin kɛ tile kɔnɔ n'an taara so an tɛ se ka sunɔgɔ parce que an fari nin bɛɛ b'an dimi dusukun dimi b'an minɛ farisogo fan bɛɛ la a b'an dimi tiɲɛ yɛrɛ la baara nin a kɔni ma nɔgɔ an bɛ nin kɛ pour que an ka se ka an dahirimɛ sɔrɔ a la. Bɛɛ lajɛlen kɔni n'i ka baara don ni musolaka ninnu bɛ ka nin baara kologɛlɛ ninnu de kɛ sentanya kama walima jigintanya kama Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.